Bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. لبيك اللهم لبيك En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara
jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ taasira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don AgriSup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ AgriSup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye AgriSup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw a n'a jeninibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima an filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ n'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye novembre kalo tile 21 san 2025 an ka kunnafoni fanbaw bɛna taa n'an ye bi chauffeur olu tun ye laɲini 6 kɛ fala ye fila ɲuman o sera ka ɲɛnabɔ u ye a tɔw u ye bɛnkan sɔrɔ o la maa fɔlɔ minnu bɛ yen ni olu jogina olu kɔni ka sɛbɛnw o dir'u ma kunungo maa minnu fana kabini ko in daminɛna fala ye n'olu tɛgɛ taara bɔrɔ kɔnɔ taji suɲɛ na olu fana maa fɔlɔw olu bilara ka taa kaso la commune 7 fala dɔw yira la na an ma olu ta tɔ laban na cogo min na dɛ an kɔni bɛ se ka min fɔ an yɛrɛ k'a mɛn an tulo la ko manda dara mɔgɔ ka taji nguruduguru la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sigida 3nan kɔnɔna na an n'an da don o la fala ye DDR baara o daminɛna kunungo bɛɛ sigilen kun don ka min kɔnɔ a y'an ta an ka marifa b'an bolo an ye donso an ye milisi an ye nin ye a sugu dayɛlɛlen de ye nin an ka marabolo kɔnɔna na fala ye u ye Menaka ta ka Kirali ta ka Moti ta ka Segu ta maa bɛ yen ko marifa b'o kɔnɔna na sa olu n'u dugumisɛnw baara bɛna kɛ i ka na nka fala in bɛ min f'i ye n'i nana ni marifa ye n'i ta tɛ i ti taa dɛ n ko marifa fana bɔra de bɛ e ɲɛna ko DDR bɛ kɛ ten de ya ayi o tɛ dɛ n ko marifa sɔrɔdasiw ka marifa suyɛnni e tɛ to ka taa cɛ in ka kiiriso la wala ale b'a fɔ tuma o tuma ko marifa suyɛn kɛra ni DDR fana kɛra ta marifa suyɛn de bɛ caya tiɲɛ don e nana ni marifa ye a bɛ se ka kɛ fana fala ye e tun bɛ so i dalen don sunan na i tɛ foyi kalama an ye marifanin dɔ ta k'a d'i ma k'i ka na an b'i tɛgɛw fana filɛ o masiw de bɛ yen o a tɛ kɛ ten o donc o baaraw minnu jɛra n'a kɔni ye n'a fanba ta bɔra kosɛbɛ o ye MSA ye Menakakaw fɛ yen fala ye donc bi an bɛna n'an da don o fana na farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ an ka ndolatila n'o o ye a yɛrɛ Yves Bissouma ko Galatasaray de b'ale nɔfɛ fala ye seko ni dɔnko biennale min kan ka kɛ Tumbutukaw fɛ yen décembre kalo nata ye tile 18 ka taa bila tile 28 na fala ye tile 10 baara tirage kɛra dɛ jɔnni bɛ jouer don jumɛn jɔnni bɛ kɛ don jumɛn dugu fɔlɔ min bɔra i b'o dɔn Baɲangara wa Salu Nasiru ko fana Moti fana Baɲangara de y'an zi an ɲɛna dɛ su fɔlɔ la dɛ fala ye ko heure 1 dir'u ma k'u ka baara kɛ Baɲangara ye heure 3 kɛ n'an ye 5 heures du matin an dara an da sen tuguni Baɲangara de bɛ ten kan tuguni ka Segu da o kan
ka Bamako tugu la a tɔ an na tila ka olu fɔ aw ɲɛna nka min ye marabolo fila de bɛ jouer su o su fala ye parce que tile 10 don min ye tile 11 na o bɛ kɛ kuncɛli ye cérémonie de clôture ye donc n'Ala sɔnna ma tirage min kɛra Tumutukaw fɛ kunungo an bɛna n'an da don o la biennale ko ta nasira la jɔnni bɛ jouer don jumɛnw k'olu da mɔgɔw tulo kan yanni ministère yɛrɛ fana k'a ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɔ k'a kɛ papier ba kelen tirage kɔni nana sira min fɛ an b'o fɔ maaw ka so ka o faamu nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na. Falaye bi ye novembre kalo tile 21 san 2025 novembre kalo tile 21 san 2024 o kɛra fanga tɛmɛ ye Choguel Kokala Mayiga n'ale tun y'an ka premier ministre kɔrɔ ye ale ni général de division Ablaye Mayiga cɛ Falaye bamananw ko sɛgɛnna fiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsuruku k'a ja Falaye an bɛ taa kɔfɛ dɔɔni Choguel Falaye maa min don bila kɔnɔtin dole politiki ŋanaw a wanew a dɔnba ŋanaw a b'olu fɛ an ka jamana kɔnɔ Falaye hali n'a ko man di maa min ye i jugu maa kɛ sosa ye cogo cogo a tulo fura in fila o kɔni o lajɛ o ka jan kosɛbɛ Choguel maa min don a t'a minɛ k'a bila Falaye n bɛ Choguel dɔn don min o kɛra san 1997 a bɛ so dɔ kɔnɔ Sotelma na hippodromukaw fɛ Falaye tɔli bɛɛ lajɛlen warakalen don ka bɔ a la nka Choguel sigilen don ko yen y'a ka bureau ye n taara n y'a sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ labɛn bɛ ka kɛ ko an bɛna taa kalata la min ye Alpha ka ko olu ɲɔngiritɔ don Falaye a ko ma ko ale ka taabolo ye fɛn fila ye Falaye politiki la i b'i cɛsiri walima u b'i minɛ k'i bila kaso la walima i b'i sa don min a ye nin fɔ ne Falaye o y'a sɔrɔ hali bigi ɲuman tɛ ne bolo k'a sɛbɛn kuma tɛ papier ma ne dondankuranin don kunnafoni di baara la ne ko a ma n ko kɔrɔ n ko ne bɛ taa n ko ci min fɔra ne ko ne kana o baara kɛ n ko e ti ka to ko ayi ko bi k'ale ti kuma bi ko ne ka taa n hakili jagabɔ fɔlɔ a donna a ka tariku la Falaye a bisimilayi fɔ a ramani fo ka se a sigiyɔrɔ in ma degun mun b'a kan a y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Falaye maa fila bɛ yen u ye premier ministre k'an ka jamana kɔnɔ ne taar'u fɛ n ko sanga fila kuma a kɛra tile kelen kuma ye Choguel b'a la n ye zu ta f'i ye Falaye Choguel min filɛ nin ye Musa Binnen ale de ye Ala minɛ ka Musa ka IDPM waraba in k'o ta k'o kɛ jarabangana ye ka tila ka taa récépissé ɲini k'a bɛna na IDPM sigi kura ye tuguni ko ni wara bɔra ye dɔrɔn ko waranikala de bɛ na Falaye o y'a sɔrɔ Ala ma hinɛ an ka professeur la Mohamed Lamine Traoré ale tun ye mara kamabɔli ministre ye ale ko k'a ti kɛ k'ala an ka joliw ma suma fɔlɔ an ma bɔ an ka kow la fɔlɔ Falaye Choguel kati ka gɛlɛ a fasa ka gɛlɛ dɛ nka a m'a bila koyi u ko komi jaramangana ni IDPM tɛ na a taara i hakili jagabɔ ka fɛɛrɛw sigi sen kan don dɔ tile fɛ a ye n wele a ko n dɔgɔ u ma sɔn dɔ in na dɛ nka nin bɛ n bolo ne ko n ko ye jumɛn ye tuguni o y'a sɔrɔ Buguni Dirisa o bɛ yen IDPM maakɔrɔw u caman tun bɛ yen Falaye ani olu jɛra ka baara kɛ u ye tɔgɔ falen o de nana ni MPR ye n'o tɛ IDPM ko de tun b'a kɔnɔ koyi u ka sɔrɔ ka waranikala k'o kɛ o la sɔn ka kɛ o ma i b'a dɔn politiki mɔgɔw la maa fɔlɔ min sɔnna ka gɛlɛ Choguel la Maître Muntaka Tall Muntaka fɔlɔ parce que ale ka tɔn kalikan kan an ka sɔn an ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana ka diya o ye Maître Muntaka Tall ka tɔn kalikan ye n'o ye Sinidu Faso yiriwa tɔn ye Falaye Choguel y'i nigisi nagasa koyi
kabi mata jate anana kumbodo no la de akumbodo u ya nyini parce ya soro an koreke ba Sumelu bube mai alaga hinala alebe eshe la falai wati on zonu meme an yere tletan ngele ngabolo Sumelu manone Sumelu alaka dairo sumaya falai o shogel min fleni akode ko Musa Traoré nga min fonye ale kunye ni beke debe alaka da ani Musa ma deli ka jɔ ɲɛ ka kɛ naani a ye nin kɛlɛ in bɛɛ kɛ ka nin ko bɛɛ kɛ Musa Traoré ko la ka IDPM ko wuli k'i jɔ tiɲɛ don min ye IDPM tɔn denmisɛnninw ka tɔn min tun bɛ yen an'u ka tɔn bolofara minnu tun bɛ yen a kun b'olu kɔnɔna na nka Choguel tun bɛ mɔgɔw fɛ Falaye IDPM kɔnɔna na minnu ko k'an ka taa bɛɛya la an ka taa démocratie la o Choguel min filɛ nin ye Falaye ale de fana taara sa ka se ka wuli ka jɔ kɛ jɛkulu fɔlɔ min n'o sigira n'a sera ka don kɔnɔ ko parti politique sɔnna a ma a fɔra o ma ko Espoir 2002 Falaye Espoir 2002 i b'a dɔn ko maa min ni maa min tun b'a kɔnɔ wa nka yanni Espoir 2002 fana cɛ a donna COPO de kɔnɔ COPO collectif des partis politiques de l'opposition o ɲɛmaa tun ye maa min ye i b'o dɔn ala ma hinɛ n'an ka cɛkɔrɔba la Alimami Sila ale de tun y'o ɲɛmaa ye Choguel a donn'o kɔnɔ u ye baara kɛ o la u ye ngwara da nkaki ko maa si kana sɔn ka taa Alifa nɔfɛ kalata la ko n'a kelen taara ko kalata ko ɲugun bɛ kɛ a la u y'u kali ka siyɛn kɛ Falaye nka an ka maa caman y'i cun ka b'u kɔ dɛ bɛɛ n'i cun fɛrɛ don Maribaturu kɔni ta fɔra nka maa caman tilala ka bɔ dɛ tiɲɛ na tɔw ma sɔn ka taa kɛ cɛbɔ ye ka taa Alifa nɔfɛ mɛ Maribaturu kelen de taara nka Maribaturu kɔfɛ ko b'o yobo yabara dɛ Maître Cheikh Oumar Konare min filɛ nin ye ale tun b'a fɔ Sagali place de ma ko COPO mɔgɔw ka misiri ko misiri de wa i ka yɛlɛ Kuluba ka taa ɔrɔyɔn dun Cheikh Oumar de tun b'o sɛbɛn ko misiri seli ni gabakuru kɛru ni gazi ni fɛnw ko mɔgɔ bɛ to la ko ka Kuluba dumanba to yen ko sɛw ni fɛn dumanw bɛ dun yen ko la ko mɔgɔw bɔra COPO mɔgɔw nɔfɛ Falaye kabini COPO bɛ yen Mohamed Lamine Traoré ala ma hinɛ n'an ka cɛkɔrɔba Musa Bala Kulubaliw ka taa se Alimami Silaw ma min ye Umar Mariko a tɔgɔ ye di Muntaka Talu i bɛ fɛn fɛn dɔn ko Seydou Badian olu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn kɔni kun taara sa n'u kun tɛ fɛ ka taa kalata la u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Falaye ka taa don COPO la COPO de kɔfɛ 2002 nalen Espoir 2002 a donn'o la ani Ibrahim Boubacar Keita ani Choguel ani min ye Maître Muntaka Tali ye olu tun y'o la mandulomabaaw ye o Espoir 2002 o de y'a to u sera ka fanga sɔrɔ assemblée kɔnɔna na Falaye min ye Burama ka parti ye wasaden na ale nana ni 40 ni kɔ ye o y'a to ale sera ka kɛ assemblée président ye Maître Muntaka Tali kɛra dangan fɔlɔ ye Choguel ka tɔn kɔnɔna na u ye député dɔw fana sɔrɔ u sera ka baara kɛ o kɔnɔna na Falaye Choguel ma nɔgɔ Choguel ko ale bɛ min dɔn fɛɛrɛ min b'ale kunkolo la ni jɛrɛ o jɛrɛ bɛ sigi a ka taa o sira fɛ tiɲɛ don a bɛ maaw lamɛn nka Falaye a ka ca Ala fɛ a ka to a ta la o de ka da a ye yɔrɔ a ma se an k'an da don M5 RFP ɲigi ɲagaw la bɛɛ y'o ye M5 RFP nana yobo yaba waati min fana Falaye fanga talen kɔfɛ Choguel ma sira bila ale yɛrɛ hakili b'a la a tun bɛ fɛnw ta lanbaniw kɔrɔ ka janinw ta ka vidéo a yɛrɛ tun b'a ka vidéo bɛɛ kɛ k'a monter k'a ci ma sufɛ bɛɛ taara ka M5 fililen to a kɔ ka min kɛ mai kalo tile 24 k'a dugu jɛ tile 25 la san 2021 bandaw ninnu fana ka ɲagasa wulila olu ni Asimi ninnu fɔra ɲɔgɔn kɔ ko ka Sadio bɔ gouvernement na ka Waje bɔ ka Moribo Kone bɔ ko yaasa ko k'olu nɔrɔ bila ko ka maa wɛrɛ bila olu nɔ na bɛɛ ko bandaw ma k'a kana k'a y'a kɛ u y'u cun n'a ye Falaye u cunnen n'a ye a fɔr'u ɲɛna u ka M5 RFP minnu filɛ mankan ci la nin ye u k'olu fa maaw wele u ka na u ka kuma Falaye o weleli de senfɛ ala nana kɛ hali n'o y'a sɔrɔ o fana kɔnɔna ye o fana tibitaba cayara kosɛbɛ Choguel taliko la ka kɛ premier ministre ye a kuma cayara kosɛbɛ Falaye o kɔni u ye Choguel ta juin kalo san 2021
Shogeli kɛra premier ministre ye Fala ye. Assimi ka qualification kɛra min ye juin kalo tile 7 Shogeli ka décret o bɔra. Fala ye kabini Shogeli nana o la sa ne ye Shogeli kura ye. Bamananw ko ten maa si fandan jogo t'i jogo ye i fɛntigi jogo o de y'i jogo ye. Fala ye maa min bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka maaw lamɛn o de ni maaw nana fɔli daminɛ ɲɔgɔn kɔ. K'a daminɛ fɔlɔ M5 RFP la o de tilala ka kɛ 2 ye. M5 RFP Mali kura ni maître Muntaka Tall b'o la Mamadi Ali Bacili, Cheikh Umar Sissoco, Modibo Sidibe, Koniba Sidibe, Madame Sike Atuso, olu caman ba taara u yɛrɛ sɔrɔ o la k'o sigi k'u saba ka bɔ Shogeli la pewu min ye Shogeli a tɔ tora ani maa minnu ye EMK maaw min ye an ka cɛkɔrɔba Buwa Tarawele ka taa se Kader Mayiga ninnu ma a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen minnu ka surun Shogeli la Fala ye olu de tora ɲɔgɔn bolo nka farafarali de nana kɛ ka Shogeli fanga dɔgɔya kosɛbɛ. Fanga dɔgɔya in na Fala ye Ala nana a ka latigɛ boli Shogeli kan. Latigɛ bolila kan Sɔrɔdasiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ. Shogeli furakɛra kalo 4 fo ka taa ba ka tila ka na kɛ premier ministre a nɔ na tuguni Fala ye. Nka Shogeli nalen o la a y'a ye k'a fɔ maga kɛra fɛn dɔw la bɔ kɛra ko dɔw kalama fɛn dɔw bɛ yen olu t'u nɔw la tuguni. Maa min bilara ale nɔ na n'o ye Ablaye Mayiga ye o fana a kɛra o ma kalansira ye Fala ye. Primature bɛ gérer cogo di baaraw bɛ kɛ cogo di kow bɛ sigi sen kan cogo di ale kɔni taara sa i n'a fɔ maa min taara degeli la yanni waati dɔ kuma cɛ Fala ye. Bana kɛlen ka Shogeli bin u ye ale kɛ intérimaire ye. Intérimaire waati la fana Fala u y'a sɛbɛn ko don min a bɛ fanga segin ni fanga segira Shogeli ma ka kɛ premier ministre ye ni Ala y'a kɛ n'u ni Shogeli fɔra ɲɔgɔn kɔ maa min bɛna primature la o ye ale ye. N t'a dɔn ni maaw hakili b'a la o kun sɛbɛnnen don ka bila. A nana kɛ Shogeli fanga mara hukumu kɔnɔna Fala ye ko dɔw kɛra a la o ma diya a ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka mɔgɔ dɔw taara minɛ fo a ka baarakɛyɔrɔ a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye k'u ka sabali. N'u ko k'u bɛ mɔgɔ dɔw nommé yɔrɔ dɔw la a fɔ ko premier ministre tɛ se ka nin kɛ. Daw nana yira a la k'a fɔ a ye a ka nin kɛ tan a kana taa nin sira in fɛ fo ka n'a kɛ Shogeli yɛrɛ nana funu ka dimi ka pɛrɛn. O la sa n t'a dɔn ni hakili b'a la novembre kalo tile 16 a bɛnna sibiridon dɔ ma a ye maaw wele ko kuma b'a fɛ CICB la Fala ye. Kuma in kɛra mun ye ne tɛ foyi kalama fɛn tɛ sara ne na fɛn minnu bɛ kɛ n t'a kalama kalata dɔgɔdali décret signali ko minnu bɛ kɛ jɔyɔrɔ min bɛ di mɔgɔw ma fɛn caman bɛ yen aw ɲɛna ne b'a kalama ne yɛrɛ Shogeli t'a kalama bi n t'a kalama sini parti politigiw cayali fɛn caman bɛ Fala ye Shogeli y'o ta k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye panparanpa kɛnɛjalan kan. Tiɲɛ don politiki taabolo dɔw la maaw b'o fɔ nka dɔw ko k'a kun kan ka walan sɛbɛn. Shogeli dun ko ne ma k'ale ti walan sɛbɛn dɛ ale bɛ gɛn de. A ko ten dɛ ale mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ale ti walan sɛbɛn dɛ ale bɛ gɛn de. N'i ko k'ale ka walan ale tɛ walan sɛbɛn. O de nana kɛ sa Sɔrɔdasiw yɛrɛ kamana nana gansa Fala ye. Premier ministre b'u bolo a bɛ bɔ kuma min ka d'a ye a b'o fɔ. Premier ministre b'u bolo a n'u ka kuntilennaw tɛ kelen ye. Premier ministre b'u bolo olu bɛ min fɔ a b'o kɔkari fɔ min ye kɛnɛbaw ye ni premier ministre ye kuma daminɛ a ti ban bɛɛ ko a ma a ka sabali a ka dɔ bɔ kumaba la ni jama taara kɛnɛ kan kabi maaw b'a fɔ dugujukɔrɔ kuma na Fala ye fo ka n'a don a yɛrɛ tulo la a yɛrɛ ko ayi ko nin de ka di ale ye ko n'i ye jama sigilen ye k'i ka ɲɛfɔli kɛ k'o ye kalansen de ye Fala ye. Premier ministre ye a nana bɔ o la Fala ye min ye ministre dɔw bɛ yen olu fusionné n'a kɔrɔ koyi olu ka furugufurugu ma dogo o dɔ taara kɛ fo conseil des ministres yɛrɛ kɛnɛ ka Fala ye hali n'o y'a sɔrɔ a waati ji ma d'a sɛnɛ kan nka a ma bɛn premier ministre ma. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye premier ministre segincogo ka na bɔlen a ka bana na Fala ye o fana ma diya Sɔrɔdasiw dɔw ye u m'a dogo u y'a fɔ a ye k'a kun kan k'a to a ka kɛnɛya ka ban pewu sabula a don a seginna ka taa ɲɛfɔli kɛra o la Fala ye ko a t'a don sɔgɔma de a ye choc dɔ de kɛ o de y'a to komi a kun bɛnkɛra a kan ka ban sabara de y'a sen cɔri nka a sera ka taa. Shogeli ko k'ale kun kelen don sa Musa ni ta ye kɔmɔ ni kɔmɔ bɔra Musa ni k'i dogo. Fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ sigi ni gouvernement kan ka baara kɛ n'o ye a sɔrɔdasi ko o ye tiɲɛ ye o tɛ fɔ dagali bɛɛ ye
nga min ye kumaw be kumaw la i n'a fɔ kalata ko dɔgɔ bɔli a dɔgɔ kɔrɔ sɛbɛnw tali jamana togola jamana kuntilenna baarabaw kɛli kɛlɛbolow dali kalataw bɔli a dɔgɔ kɔrɔ ka na se min ye maanifinw ka ko bɛɛ lajɛlen ma k'a nana kɛ gɔn kelen na bila ye ale fana ko sa ko f'a ka kuma o la sa novembre kalo tile 16 san 2021 Sogɛli bɔra a ka meeting ba in kɛ Fala ye meeting in kɛlen a kɛra ko to bina nugu la Bamakɔ ni Mali fantan 4 tile 4 kɔnɔna na Fala ye k'a daminɛ o tile 16 in na novembre kalo tile 16 in na fo min ye novembre kalo tile 20 Fala ye don o don Mali fan dɔ bɛ bɔ ko ka premier ministre gɛn don o don jɛrɛ dɔ bɛ kɛ fan dɔ ko ka premier ministre gɛn k'a ye kuma min fɔ o ti bɛn télévision na jaw bɛ bɔ min ye kuma lasew bɛ kɛ maaw bɛ fara ɲɔgɔn kanw kɛ a ma ɲɛ min kɔ Aluseni Jawara ni ale ye jamanakuntigi ka secrétaire général jɔyɔrɔ b'ale bolo an y'ale télévision so la nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ko min ye premier ministre k'a nɔrɔ bilara Fala ye o kɔfɛ o don kelen Sogɛli bɔra don min o don kelen a fɔra ko Abulayi kɛra premier ministre ye a bɛɛ tugura ɲɔgɔn kɔ donc mai kalo k'a daminɛ sa juin kalo tile 7 san 2021 ka na bila min ye juin kalo novembre kalo tile 20 Sogɛli y'o de kɛ premier ministre la Fala ye san 3 ani kɔ min ye baara minnu n'a sera ka olu kɛ olu bɛ yen a sera ka cɛsiri minnu kɛ olu bɛ yen diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la AES ko ta nasira fɛ wulikajɔ ni cɛsiriw premier ministre yɛrɛ ka baara kan ka kɛ cogo min na ka jamanaw kolosoni ni baara minnu kɛ mun ɲɛn'a bolo olu bɛ yen mun ma ɲɛ a bolo olu bɛ yen jamanakuntigi kɔni ko sa ko u ka baara ɲɔgɔn ɲɛ ko k'a da yen Abulayi Mayiga de taara ka na Fala ye Abulayi Mayiga ale tun bɛ baara kɛ diɲɛ seleke 4 tɔnbaw de la Fala ye CEDEAO Nations Unies kɛlɛbanfɛrɛw a ka baara bɛ boli ko de kan kosɛbɛ docteur do Fala ye doctorat 2 bɛ a bolo ale de taara sa ka kɛ fanga ɲɛmaa ye min ye Abulayi Mayiga ye a nali primature la Fala ye ka na se bi ma ni maa min ko fɛn ma kɛ i ma tiɲɛ fɔ n'i ko k'i ma wasa o ye tiɲɛ ye nka dɔ kɛra Abulayi y'i ka baara sinsin mun ka Fala ye jamanakuntigi ka kuntilenna ko fɔ an ka taa bɔlɔlɔ siraw fɛ ka bayɛlɛmali kow sigi sen kan o dun tɛ taa wulikajɔ kɔ su ani tile ka lakɔlɔsili kɛ a garisigɛ ma diya min na Fala ye balakatun caman yera degun caman yera bingaliw caman yera wa an filɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ nin ye o ye tajiko ye nka Ala y'a garisigɛ diya min na o ye k'a fɔ waati o waati wulikajɔ bɛ se ka kɛ fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ min ye jamanadenw ye k'olu hakili sigi bi bi in na Fala ye min ye premier ministre jɔyɔrɔ min b'a bolo a taara n'a ka sɛbɛnw ye hali kunnasini ko a ye ɲɛfɔli k'a la baara mun sera ka kɛ ani baara mun ma se ka kɛ Fala y'an bɛ min fɔ premier ministre ye ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi dɛ ni a wasara nin baara in na a ka dɔ fara a ka tuguni min tɛ nin ye a ka wuli k'i jɔ a k'i cɛsiri a ka maaw ɲini Fala ye minnu bɛ se ka ministriya baara kɛ ka ɲɛ taabolo dɔw la m'a fɔ a bɛɛ dɛ taabolo dɔw ministriw bɛ yen bi a k'a lajɛ k'olu falen san kelen kɔfɛ n'i ye mikoro di maaw ma bi Fala ye u b'a fɔ ko sɔrɔdasiw de ye baara kɛ wa min ye kabi transition nana o kuma kelen de bɛ bɛɛ da fo fɛn wɛrɛ de ka sɔrɔ ka fara sɔrɔdasiw ka baara kan Fala ye o ye mun ye jamanadenw ka lafiya u bɛ taa kɛnɛya min ɲini u ka lafiyaw la u bɛ ji sanuman min ɲini u ka lafiyaw la u bɛ taa kiiriso min na u ka lafiyaw la u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso min na u ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ la maaw kɔni k'a dɔn k'a fɔ kabini jamana ɲɛmaaw nana falen minnu bɛ ka kɛ nin ye a dɔw bɛ ka kɔ bɛ ka wolo hɛrɛ la Fala ye a ka garisigɛ ja fana kɛra mun ye a nana bɛn ni sanu ni dugujukɔrɔfɛnw kɔni yakubali an ka jamana kɔnɔ o bɛ ka sɔrɔ basigi a ka lafiya kɛra mun ye o ye k'a fɔ min ye baarakɛlaw ka tɔnw ye an'olu ye bɛnkanw caman sɔrɔ bɛnkan minnu b'a to min ye syndicat ba ninnu ye n'o ye INTM ye CSTM ka taa se CDTM n'a tɔ ma Fala ye olu ka grève an tɛ olu mɛn a ka lafiya ye mun ye sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don u bɛ kulu kelen kɔnɔ olu bɛ baara kɛ ka se ka basigi kɛ a ka lafiya ye mun ye sariyatigiw sɔnna ka bɛnkanw sigi sen kan min ye sariya taabolo kura ye ka se ka o baaraw kɛ nka Fala ye jamanadenw sigilen don ka min kɔnɔ o y'u ka lafiya n'u ka dunkafa sabatili ye a ka wuli k'i ɲɛsin o ma a ka dɔ fara o baara kan san kelen tɛmɛnen aw yɛrɛ bɛ min fɔ nanzarakan na ko peut mieux faire a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan Fala ye a ka wuli k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan an mago b'o de la
an da fa ma barakere an ngode abse ka ke ka ka temeninga falai hakilima be kulu kun jamana do fogaye ni an da yoro so ngada na sogeli tali ani abla nali o ko hukumu konnana sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara odi kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka ta se kurani ji saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani were kenayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi falai wulumasiri tabaw bara balebele ba uyo ke siga sona marabugu bala jelena ni wati na minye taji min bora Niger ka ufe uni ayesi surasu o siterni bisegi uyolu sense ko kunda Bamako kan minye kelebolo nyema munumei utara kata herma kono ka ufe anga kelega chemunu mei ke keme segi nyana falai ulube bara mina bi kata ulu hakilla tige ka fuye bara mbe sena munumunu saloyi amaba bara toka ke fukata dugudon hakili sigi minye dogo ka sega jo bara ka sega ke falai ala ni wulu masiri tabaka wuli ka jonu ka chesiri sabiala kunungo lulu ninga usra ku ka dogo jo ke koi ye dogo jo falai e burusu kono mai nere burusu kono mai Bamako ka taro dogo e minye dogo kun kele ne do ami nyuan soro nimina naga kwai nimina naga sagai nimina naga bai ama falen valen nyuana ami nyuanye ami dogo kun naun samitana on di ko Bamako dongo ramta sugula on zon brus baraka cha on mulo Bamako ka de ta nasan dongo do on fe dogo kun gono chien kele do o de dogoy o dogo do yamunu flene falai na fa bam mola fana o ye mina munu be nulu bina nyuan sorai be che sanigala o fe fere mi sanigala nu fe sugu kona na ni kiun kona ola olu fana bunu ka stocku takatani oye donc dogo na fa de niye mi ye lulu ninga oye o be ka ala foka ala barakada mi ye jabaru masa dogo kun temene latige boluka fala ni watina o ya soro ka butugu be ka jeni bama jole wala be ku ka me bi ala barika la basigi ni lafiya na no sira ku ka dogo jo mi ye lulu ninga oye ko ka fanga nyama ku fo o bara la fala e tajugo ta na sira fe abina fo tajudo me ka jigi suro tuguni mi direction be no direction générale du commerce et de la concurrence et de consommation ko ka da betlo ka sa kulu tunye citerni nomine cité du Niger la novembre kalo tleta ani flat temene falai mi ye citerni ntini ni ye ni taji tumba kono ka ngana mujira ka ta ere soro yoro la fere manga ke yoro mi taji me ka fere mama wasegi mi ye bouton mi be ni o ye litri mugan bouton mami ye wale nge ko yanga te falai chauffeur ke ani mami yere be no taji duma ku bela jele mi na kunungo kata ubla minye kasobombala ha komininan sabana tribunali ko ale de barange wa minye DNCC mauye ko ka keni wale in tobe sena togomi taji dibe sena mauka blu kuna ko ulube sega la fantan nani befe ni mama ko ni mina wale ala sa falai sharia sosola ikera pompisio ikera ziranyo ikera saningelayo ikera fe ni mina ngana munu kurutu fe na falai sharia tugo betani ufe ya sa koyi agasega bante segu kunungo minye taju kunflana ndona segu ka ufe na falai fana
Kɔnɔbugu, Ndenbugu, Masina Ɲɔnɔ, Dogofiri, kɔlɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka taa se Tɛnɛngu ni Yuwaru ninnu ma Fala ye min ye Baɲangarakaw ni Motikaw ka taa se Kɔnakaw ma Fala ye u bɛɛ ko k'u mago bɛ taji la dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ti kɛ essence la a ti kɛ lampan na a ti kɛ ka kuran minɛ balo minnu y'a sɛnɛ u ka se k'olu tigɛ k'olu bila ye yaasa kɔngɔ kana don u kan ko k'a fɔ ɲɛmaaw ye min ye Fanakaw ye olu kɔni ko ko don o don citerne de bɛ tɛmɛ olu dala Fala ye kelen tɛ ka jɔ ye olu kɔni bɛ bɔ dɔrɔn k'u jɔ k'a lajɛ ɲɛmaaw k'a lajɛ nka min y'an ka togodalamɔgɔ tɔw ye olu bɛɛ lajɛlen ko k'u ka sumanw de b'u bolo hali kunun k'o sɔrɔ Kulukoro kɔfɛ dugu dɔw ye n wele Fala ye olu fana ko k'olu b'o dakun kelen de la wa u ye min fana fɔ ka fara ka Fala ye n'o ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye o ye budɔnko ye k'olu b'a kɛ mun kɔnɔ sisan olu b'u ta kɛ cogo di yɔrɔ anw kɔni ka du masinkolonba in ɲɔnɔ o kɔni datɔ o bɔtɔ a nɔ na anw da bɛ kɛ budɔn kɔnɔ Fala ye fura foyi t'a la tajitigiw yɛrɛ b'a kɛ budɔn kɔnɔ u b'a kɛ budɔn kɔnɔ k'a di mɔgɔw ma nka a tɛ se ka ɲɛ Fala ye sofɛriw yanni an ka don u ka kuma kɔnɔna na u ko k'a fɔ ɲɛmaaw ye k'olu na o na ni taji ye Fala ye ko paturukɛlaw b'u ka taji budɔnw minɛ u la dɛ wa ko ni taji budɔn in minɛn'i la n'i ma farati budɔn kelen kunkɔrɔ k'a fɔ k'i ka 40,000 sara komisariyaw la dɛ donc ko k'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ olu minnu ye sofɛriw ye olu de bɛ taa taji tayɔrɔ la taji min bɛ di u yɛrɛ ma n'olu nana olu tɛ se ka taa taji ta ka na tuguni ka tila ka n'u jɔ aran fana kɔnɔna tuguni u garisɛgɛ ye min ye n'u b'u ka budɔnw kɔnɔ u k'a fɔ polisi minnu bɛ patrouille kɛ u ka hinɛ u la Ala n'a kira kama u ka taa n'a ye u ka to ka taa n'u ta ye u ka so i ka chauffeur papier o b'i bolo i ka carte i ka permis b'i bolo i ka mobili sɛbɛn bɛɛ b'i bolo bɛɛ kɔfɛ u b'a minɛ ka taa n'a ye donc chauffeur ko k'u degunnenba de don ko ka nin fɔ ɲɛmaaw ye u ka se k'a faamuya Fala ye n'an bɔr'o la halisa armée ale ka wulikajɔ Mali Burkina Niger n ye min f'i ɲɛna sisan a baara bɛ sen na wulikajɔ belebeleba u y'o kɛ Tabankɔrɔkaw fɛ yen EGS maaw sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a filenkolon ci k'a dakolon ci min ye baara in ye a kɛra hukumu min kɔnɔna na o ye armée unifiée min sigilen don n'o ye sɔrɔdasi minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ Niger Mali Burkina olu de ka baara ye nin kɛ wa min ye yɔrɔ ninnu na fana Fala ye k'u bɛ ka siraw bɛɛ lajɛlen fura yaasa taji mun kan ka na ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen a ka se hɛrɛ ni baden na Gao dugu kɔnɔna na n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na DDR n'o ye jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen k'olu ka marifa bila pewu Fala ye ka marifa bila ka bɔ marifa baara la n'a ka di ye n'i b'a fɛ ka don baara wɛrɛ la o ka ɲɛɲini i ye cɛsiriti ta nasira fɛ nin sen siɲɛ fɔlɔ min filɛ nin ye Fala ye u mago bɛ kɛlɛkɛcɛ 2,000 de la 2,000 in u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲinansan kɔnɔna ta don baaraw daminɛna kununko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko in jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don a ko kunna u ko dialogue intermalien o ye min ɲini olu fɛ o de ye nin ye olu ka nin baara in kɛ min ye général Kansayi ye ale ni Fane u fila bɛ général ye Fala ye baara in bɛ olu de bolo ka kɛ ni décret mun tara jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ka ministre so olu bɛ baara kɛ ministre so min hukumu kɔnɔna na Fala ye o ye Wage ka ministre so ye général de corps d'armée Ismaël Wage o la sa jɛkulu marifatigi minnu bɛ Mali kɔnɔ maa minnu bɛ k'u ye marifa ta k'u ka dugu lakana n'i bɛ Segu i bɛ Moti i bɛ Tumutu i bɛ Gao i bɛ Kidali i bɛ Tawde ni Fala ye k'a ɲininen a bɛɛ fɛ sa i donso fara tɔ bɛɛ lajɛlen kan k'u ka nin yɔrɔ ninnu magɛ sabula maa ye maa 2,000 ye Fala ye o tali hukumu kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ ko Menakakaw fɛ yen MSA maaw Fala ye olu ma tɔ to ko la koyi cɛden musoman n'a cɛman a baara bɛɛ lajɛlen kɛli hukumu kɔnɔna na Menakakaw fɛ yen sabula Menaka bolofara talen don baara in na kalo tile 20 u bɔra n'u ka cɛdenw ye Fala ye cɛden minnu bɛ u bolo yen ni marifa b'u bolo n'olu ye MSA maaw ye u ni armée kɛlɛ kɛ a bɛ san 2 bɔ u ni armée bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Fala ye k'olu ko sa ko waati dɔ sera dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka marifa ci yɛrɛ bila pewu ka taa jagomisɛnw kɛ ka yiriwali baaraw kɛ dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka to marifa ci la dɔw yɛrɛ bɛ yen a ka di olu ye u ka se ka ɲɛ sɔrɔ jalako la o la sa min ye MSA ye ale cɛden ŋanaw ani u ka kɛlɛbolotigiw n'u ka kɛlɛ dagatigiw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Musa Aga Siratumani ka maaw
k'u ka marifaw filɛ fala ye u nana ka n'u sigi tilebilen in kɔrɔ ye DDR bɛɛ bɛ wele kelen kelen de ka se ka baara in kɛ o la sa min ye marabolo 4 minnu taara ni baara in kan ka kɛ o la Menaka bɛ o la sa min ye cɛden bɛ yen bi n'o b'a fɛ ka baara in bila sa fala ye a bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ kɛ Kidali cogo min a bɛ kɛ Moti ten wa a bɛ kɛ Segu o cogoya kelen in na nin baara in bɛna to maa bɛ yen ni marifa b'i bolo nin waati na fala ye i ka se fanga tigilamaw ma i kana n'i ka marifa ye i yɛrɛ ye kɛlɛkɛden min ye n'i ka kɛlɛkɛden tɔn sɛbɛn b'i bolo i kana ni o ye maanifin kelen i bɛ taa ten ni fala ye n bɛ bɔ nin yɔrɔ in na n bɛ bɔ nin dugu in na n bɛ bɔ nin na n'i ka marifa ye e ye kɛlɛkɛla ye wa i k'i ka marifa kɔni o bɛ minɛ i la fɔlɔ i tɔgɔ bɛ ta i jamu bɛ ta i bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka don sɛbɛn kɔnɔ ka se ka baara kɛ n'o ye Général de corps d'armée Ismaël Wage ni y'ale ka maaw ka baara ye Ministre Sadio ale bɛ lasigidenw bisimila la fala ye Qatar ta tɛmɛnen kɔfɛ Allemagne lasigiden kura min nana an ka jamana kɔnɔ min ye Sadio Kamara ye a y'o bisimila kunungo nin kalo in tile 10 nin kalo in tile 20 a ka baarakɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Allemagnekaw ka lasigiden kura n'o ye Corine Afrique ye muso dɔ fala ye a y'a bisimila a ka minisiriso ɲɔgɔnye so kɔnɔna na kumaw ye tali kɛ min na sa o ye Mali ni Allemagne bolodi ɲɔgɔnma min bɛ yen Allemagnekaw bɛ ka baara min kɛ bi fala ye wolomasiri tabaw fɛ a dara wuli ka bon wuli ka jɔ ni bɛn ni kelenya min bɛ se ka kɛ ka dɔ fara o kan min ye Allemagne ye bila kɔnɔtin dɔwle ye ale fana mɛnna Mali kɔrɔ kosɛbɛ sabula jamana min don a bɛ jamana gale la min yɛrɛ sɔnna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ma wa nin waati na u ka dɛmɛ kɔni tun bɛ na n'an dɛmɛ ni min ye hinɛ ta sira fɛ nka baaraba minnu fana bɛ se ka sigi sɛnɛko ta na sira fɛ ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min nka nin waati laban in na fala ye wolomasiri tabaw farala a kan sabula u yɛrɛ ye k'a fɔ ko fo u ka an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ hali kɔsa in na Allemagne sɔrɔdasi 2 olu bɔra yan n'an bɔra yen chauffeur ni Mali gouvernement layidu kun taara ɲɔgɔn ye min ye premier ministre ye ale ye chauffeur bisimila novembre kalo tile 6 fala ye o kɔfɛ min ye novembre kalo tile 13 ye gouvernement ministre olu ni chauffeur ye ɲɔgɔn ye u ye bɛnkan sɔrɔ ko ka se ka ko dɔw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini 6 o de bɛ chauffeur bolo fala ye gouvernement ye layidu ta u ye sa ko maa minnu bɛ yen n'olu joginna olu bɛ se ka furakɛ cogo min o sɛbɛnw dili o kɛra kunungo fala ye min ye INPS ni AMO ni RAMED ye olu dira olu ma maa minnu bɛ nin baara na n'olu ye degun sɔrɔ k'a ye fana k'a fɔ ko min ye chauffeur ka laɲini dɔ wɛrɛ fana tun ye mun ye o ye k'a fɔ sa chauffeur minnu bɛ sotarama boli kɛ ani taxi boli kɛ Bamakɔ ni Kati olu y'a jira sa k'a fɔ ko degun kɔni b'olu kan ko sabula min ye ano sotarama ye o y'olu ka degun fanba ye u ka laɲini tɔ tun ye min ye sɔrɔdasi minnu chauffeur minnu binna ni Ala y'u ka kalifa minɛ u la olu denw u bɛ se cogo di ka don min ye pipi de la nation na ministre Assa Bajalo ko kun fɔlɔ de filɛ nin ye o ye ka sɛbɛn di maa joginnenw ma olu ka se ka furakɛ o kɔni larawulila k'o ban pewu o sɛbɛn kun fɔlɔ dira olu ma olu bɛna furakɛ san 3 kɔnɔna na n'o banna o yɛrɛ bɛ se ka yɔrɔ ta yɔrɔ min ka don u bɛ t'u furakɛ yɔrɔ min na min ye pipi de la nation ta ye a ko k'o bɛ taa sira dɔw fɛ fo jamanakuntigi de ka décret ta fala ye o baaraw fana bɛ sen na chauffeur ka laɲini tɔ ye min ye o y'u ka AMO ni u ka INPS ko ye ko ni Ala sɔnna ma décembre kalo in kɔnɔna fala ye u na baro sigi kɛ o kan minɛn minnu fana bɛ yen n'olu fana tonnen don Senegalikaw fɛ yen o fɛɛrɛw n'o dabaliw u y'olu fana kumaw ɲɛfɔ fo ka taa se mun tonnen don fana Kati yɛrɛ kɔnɔna na yan fala ye k'u bɛna hakili jagabɔ kɛ ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min kunungo nin baara in kɛra ministre Assa Bajalo ale ka ministre so kɔnɔna na min ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la bolimafɛn ministre ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara i terikɛ kan n'o ye Fasun Kulubali baarakɛlaw ka ministre e terikɛ don fala ye aéroport polisiso min bɛ yen ko ɲɛmaa kura sɔrɔla a la min ye polisi directeur ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone danaya kurakurara maa min ka sa o ye commissaire Ablaye Mamadou Traoré ye Ablaye Mamadou Traoré ale bilara maa min nɔ na sa o ye commissaire Ibrahim Kebe ye nin waati na sa min ye polisiso min bɛ yen fala ye sɛbɛnko fɛn bɛɛ bɛ kɛ maaw donni ko ni maa bɛ yen ko bɛ taa baara kɛ sa polisiw ka baara hukumu kɔnɔna na fo commissariat in i ka tɛmɛ ale fɛ ka se k'i ka baaraw kɛ wa hali ni bɛ taa ni denmisɛnnin ye dugula fala ye a papiye bɛ taa yen awɔ olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ wa olu de bɛ lakɔlɔsili caman fana kɛ yaasa maaw u bugunnatigɛ sɛbɛnw bɛ se ka dɔn cogo min
baara ni baaradege minisiri minnu bɛ AES kɔnɔ fala ye u ka baara hukumu kɔnɔna na kunungo alamisa jamanakuntigi Asimi a y'u bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la maa min tun bɛ u ɲɛma ka taa jamanakuntigi fɛ yen o ye an yɛrɛ ka baara ni baaradege minisiri ye n'o ye Umu Sali Sɛki ye fala ye ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Niger ani Burkina ni Ghana olu kɔni ka maa mafalo nana Burkinakaw ka minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanko kunna ale de tun bɛ yan n'o ye Abubakar Sabadogo ye Niger minisiri min bɛ n'o bɛ olu ka jagoko kunna fala ye Ablaye Seydou ale ni masakɛ min bɔra Ganakaw fɛ yen ka na i ma se ka min tɔgɔ sɔrɔ o don Sibi ko Drolor Boso Damte ale fana bɛ yen sabula olu ka conseil d'état u ka o bɛ komi olu ka wasabulon dɔ ye fala ye o ɲɛmaa dɔ ye ale fana tun bɛ taama in na maa kofɔlen ninnu sa u tilalen kɔ lajɛ la u ni président Umu Sali Sɛki ko u ye baara min kɛ salonba in kɔnɔna na a y'o fɔ jamanakuntigi fana ye bilasiralikan mun d'u ma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na don nataw la ani yɛlɛma minnu kan ka boloda o fana latigɛra u ye min ye Mali Burkina Niger ye Ghana u y'o far'u ka fala ye sabula Ghana y'a yira sa k'a fɔ ko bolola baara bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ minɛn fɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan olu bɛ baara kɛ n'o caman ye i n'a fɔ an ka misigolow wa min ye bolola yɛlɛma baaraw fana caman bɛ yen a tɛ se ka sinsin bi fiyewu f'i ka don jɛɛrɛ dɔ kɔnɔna na i ni minnu ka surun ɲɔgɔn na olu ni Burkina bɛ dancɛ bɔ Burkina ni Mali bɛ dancɛ bɔ k'o bɛɛ lajɛlen ye directement ye ka se ka baaraw kɛ ka ɲɛ farafinna an fanfɛ bolow fɛ min ye Ganakaw ye k'u nakunba ye min ye fɛɛrɛ mun b'olu bolo kɛnɛ mun b'olu bolo ani baarakɛcogo mun b'olu bolo an ka se ka hakililaw falen ka taa ɲɔgɔn fɛ yen ka ɲɔgɔn dege baaraw la olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na AES jamanakuntigiw ka ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye fala ye a ko olu yɛrɛ kuntilenna ye nin ye koyi hakilina min b'u la farafinna bɛ se ka sɔgɔ ɲɔgɔn na cogo min ka se ka baarabaw kɛ min ye salon ye ale sigikunba kun y'o ye maa mafalenw fana nana ka se ka ye baara in kan bɛn ani ka sugu bulon kelen sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na u ye kuma kɛ o kan musakaw bɛ se ka galaso ɲɔgɔn na cogo min na ka se ka kalansenw sigi kalanso minnu fana bɛ yen ka se ka baara kɛ n'olu ye k'olu sigi min ye Asimi ye a ko sa ko k'a ka foli ta k'a ɲɛsin Niger jamanakuntigi ma Ghana ta ani Burkina Faso ta a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko baara ni baaradege minisiriw filɛ nin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ Mali la nin ye a b'u fo o la u bɛɛ lajɛlen nali la Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya u yɛrɛ ka dugu kɔnɔna don a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko min ye baara in ye k'a kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ye denmisɛnninw ka baarakɛbaliya o bɛ se ka ban cogo min na AES ale kɔnɔna na sabula bayɛlɛmali ale jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ jamanakuntigi a y'a yir'u la fana k'a fɔ miirina minnu bɛ yen n'o ye jɔnya miirinaw ye o k'u b'u la u ka baara kɛ yaasa sifinw u jɔyɔrɔ bɛ se ka bon cogo min na Asimi kɔni y'a ɲini u fɛ sa ko fɔ a ko ka kɛ ni basigi min ye se ani dɔnko ani miirina ɲumanw sɔrɔli denmisɛnw ka se ka taabolo kura sɔrɔ ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye min b'u nafa u yɛrɛ tɔgɔla cakɛdaw kɔnɔna na président ko fana ko a b'u fo Mali sugandili la ka na nin jɛrɛ in kunfɔlɔ kɛ ko a se a n'a daraja n'a a wulikajɔ n'a baara kɛcogo ɲuman k'Ala ko o di u bɛɛ lajɛlen ma wa a y'a yir'u la fana k'a fɔ fana an bɛ dabolo mun na nin waati na fala ye maa si tɛ se ka taa ɲɛ na minnu bɛ ɲɔgɔn bolo n'an ma bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o la AES baarakɛbolo hukumu kɔnɔna na baaraba minnu bɛna sigi n'o ye banque d'investissement ye a y'i da don o la k'o bɛna to kosɛbɛ sɔrɔ kɔni yakubali ani yiriwali o baaraw bɛna se ka kɛ min ye ɲɔgɔn lafalen hukumu fana kɔnɔna na fala ye ko fɔ jamanaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yabula min ye Asimi ale ka fɔ la baaraba minnu bɛ yen ni AES olu kɛ o bugunatigɛw n'o baaraw n'Ala sɔnna ma décembre kalo nata la maaw bɛna kibaruya kuraw mɛn kibaruya minnu bɛna AES a yɛlɛ sanfɛ hali bi k'a sinsin ka fara baara telen tɔw kan kuma kun cɛra ni o ye. Elema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye
diɲɛ sirege naani tɔnba kɔnɔna na lasigiden mun bɛ yen n'o bɛnnen no cɛncɛn fuga jamanaw ma ale bɛ taama la taama in hukumu kɔnɔna na ani an ka jamana minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw kunna n'o ye Ablaye Diop ye o y'a bisimila kunungo kulubakaw fɛ yen sabula ale ka minisiriso bɛ yen min ye Leonardo Santos Simao ye ale de kɔni ye maa sugandilen ye diɲɛ sirege naani tɔnba fɛ farafinna an fanfɛ bolo ale ni cɛncɛn fuga jamanaw ka se ka o baaraw kɛ nin waati in na ale yɛrɛ fana ye furanjɛla fanga ɲɛmaa de b'a bolo hanfala ye awɔ maa ma sugandi fɔlɔ a ka taama ninnu o bɛ tali kɛ mun na bolodiɲɔgɔnma ni balimaya ni sinjiya sira min bɛ Nations Unies ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka na o layɛ kuma tɛ nin waati min na diɲɛ yɛrɛ ɲaaminen don kosɛbɛ a ko sa ko olu kɔni sigilen don k'a kow lajɛ kow taabolo ye min ye Ablaye ye ɲɛfɔli k'a ye Mali kɛlen don ka wuli ka jɔ min kɛ bi gouvernement ka ɲɛsin gɛlɛyaw ma waleya cɛjugu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanancoren juguya wale kɛbagaw olu kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka olu kɔkari u n'u dɛmɛbaa jugu ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Diop ko sa ko min ye wolomasiri tabaw kɔni kɛlen don ka baaraw kɛ ko sabula nin waati in na u kɛlen don ka fɛn fila ta sɔrɔw k'u ɲɛsin olu ma ani kunnafoni cɛjuguw dili a ko Mali wolomasiri tabaw kɔni ani AES taw olu sɔnnen don bi wulikajɔ ni cɛsiri sugu bɛɛ ma yaasa nin ko in kana se ka sen sɔrɔ cogoya si la min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ jamana ninnu bolo o bɛ k'a to bi wolomasiri tabaw bɛ k'u jɔ o jɔyɔrɔ la lakanako ta nasira la basigi o bɛ se ka na cogo min na sabula u y'a k'a fɔ ko nin waati laban in na AES jamana saba min faralen ɲɔgɔn kan fala ye u ka dancɛw o yɛrɛ kɛlɛbolo belebeleba ye kɛlɛbolo min matarafalen don u yɛrɛ bolo bi kosɛbɛ bamanancoren juguya wale kɛlɛli la ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kow sigi sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ sa Diop y'a jira k'a fɔ ko ko daminɛ na o tun ye tiɲɛni don an ka jamana kɔnɔ nka bi na alihamudulilayi ko yɛrɛ kɔni fanba ye min ye sisan sa Ablaye Diop ka kuma na o bɛ tali kɛ kibaruya jugu ni jajugu ni kunbariya jugu minnu bɛ ka fɔ bi diɲɛ arajo so dɔw fɛ minnu bɛ bi n'olu t'a fɛ Mali ka basigi ko nka ko min ye Mali fana ye a fana sigilen tɛ k'i bolo fila d'a sen kan fɛɛrɛ minnu b'a bolo kuma tɛ jamanadenw kɛlen don ka wulikajɔ min boloda ka ko faamuyali min kɛ bi ko kɛlen don misali ɲɛmaa caman ye Diop y'i sinsin min kan ko gɛlɛya min filɛ nin ye ko Mali ye min faamu a la Mali ye ko min ye a la ko kɛlen don misali ye Mali bolo a n'a dɛmɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen minisiri Diop y'a jira sa santaw la k'a bisimila a dan kana a n'an bɛ bɛn sigi la an ka baaraw taabolo ye minnu ye AES kɔnɔna na ani Mali jamana yɛrɛ kelen ka tabiyaw ye minnu ye a y'olu fana ɲɛfɔ a ye min ye maa kofɔlen ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali kan ka fo Malidenw kan ka fo min ye diɲɛ sirege naani ka tɔn ye ale ka jɛkulu minnu sigilen don fan o fan fɛ u bɛ baara kɛ ni min ye nin waati in na fɔlɔ o ye jamanadenw ka kuntilenna n'u ka ŋunanfan ye u tɛna u can k'u jɔ maa si i n'i ka baara kɛcogo tɛ i ka jamana taabolo cɛ olu kɔni ye farankan de ye yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an sɔnkokaw fɛ yen min ye guwa 100 ye n'olu tun y'u sigiyɔrɔ bila fala ye o guwa 100 kɔnɔna na sa a yira sa k'a fɔ ko min ye donbolo kɔni kɛra olu ye donbolo min sa n'o kɛra o kɛra nin kalo in tile 18 min ye sefa wari 7,400 o kɔni tara ka di mɔgɔw ma ka malo d'u ma ka ɲɔ di min ye kaba ye ka taa se sɔ ma ani tulu ni sukaro ni nɔnɔ yaasa u ka se k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ yanni waati dɔ cɛ baara in bɛ tali kɛ sa min ye PAM ale ka hakilinaw kɔnɔna na kuma tɛ nin waati gɛlɛya in na sumanw bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ fɔlɔ sankaw fɛ yen hakilina jugu ale ni futinɛ o bɛ se ka ban cogo min o kɛra kalansen ye kalansen min sigira sankaw fɛ yen nin kalo in tile 19 denmisɛnnin 120 o de nana sa ka bɔ san marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na san dugu kɔnɔna yɛrɛ b'a la si tɛnɛ ani baramadugukaw olu fɛ yen ko labɛnbaw y'a jira sa k'a kɛ kun ye ka se ka nin denmisɛnnin ninnu lakunu fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen sa n'o ye katigɛla walew ni bamacɛ walew ni futinɛ ye u bɛ se ka o kunbɛn cogo min na tile 5 baara in ONG ADEJ a n'a dɛmɛjɛkulu OCT Fondation olu de kɛlen don k'o baara boloda ɲɔrɔn di sayɛlikaw fɛ yen fala ye min ye bagan 900 olu de kan ka boloci kan ka kɛ olu de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye ɲɔrɔ di sayɛlikaw fɛ yen bana cɛjugu min bɛ yen sa n'o kɔni bɛ baganmisɛnw minɛ o boloci o kurumbo karili kɛra nin kalo in tile 18 laɲini ye min ye sa maa bɛ ni bagan b'i bolo min ye 900 min bɛ ɲɔrɔ yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen la kalo 3 in kɔnɔna na fala ye i kana n'i ka bagan ye a ka sɔgɔ fu falaki nka ni kalo 3 in tɛmɛna gouvernement ye musaka min bɔ n'o baara banna
ini bolo du kun ka taa vétérinaire fe ka t'i ka bagan ka taa bolo ci ɲɛgɛn tɔgɔla don o sigira kulukorokaw fɛ ani sanuya min ye don gɛrɛngɛrɛnnen ye sa hakilila jigi don novembre kalo tile 19 a yera sa ka fɔ ko 100 sarada la maa 5 kɔni bi falai mali kɔnɔ olu kɛlen tɛ ka o ko in matarafa kosɛbɛ koyi min ye ɲɛgɛnnata maaw ka hakɛ to banakɔtaa ka to kɛ tu la ani kɛrɛfɛlaw la o de kɔni ka ca kosɛbɛ min y'an ka togodaw la ye a yera ka fɔ ko 100 sarada ko kelen don koyi min y'an ka dugubaw kɔnɔna na sa 7 de don falai ko min ye fɛɛrɛw ye sa olu ka sigi sen ka dugumisɛnw kɔnɔna na 7 don dugubaw kɔnɔna na 1 don min ye fɛɛrɛ ka se ka sigi ɲɛgɛnko ka matarafa ɲɛgɛn sanumaw ani jɛya walew ko bi caman bɔ banaw la kɛnɛ ka ɲi sa kɛnɛ kɔni ɲɛnajara kosɛbɛ jɛkulu min bɛ n'o ye nisɔndiyabugukaw ye olu ye maaw ɲɛnajɛ ni ɲɔgɔlɔn ye baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan unicef ale ni minisiriso min sigilen don sanuya yiriwali kuntalajan o kunna fala ye seko ni dɔnko la tumutukaw fɛ kununko min ye tumutu gouvernorat kɔnɔna fala ye biennale min kan ka kɛ décembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 28 na maa jumɛnw ni maa jumɛn kan ka jouer don jumɛnw la n'o o ye région ka su kɔni bɛ sa tirage kɛcogo la ni su kɔni sigira sen kan komi an ye min ye moti cogo min su o su région 2 de tun bɛ jouer fala ye nka an b'a fɔ fɔlɔ région fɔlɔ min bɔra tirage la o ye Baɲangara ye filanan ye Segu ye sabanan ye Bamakɔ ye o classement in kan hali biennale yɛrɛ résultat sera ka kɛ tan a ka ɲi o dɔngɔnɔw mana taa se sɔrɔ kɔrɔbɔrɔw fɛ o ye ko duman ye dɛ fɔlɔ ka kɛ awɔ fala ye biennale kubu bɛ Segu de bolo dɛ o bile kunkolo la dɛ moti moti anw de y'a ta dɛ an de bɛɛ dan moti Segu kɔni Baɲangara ye fɔlɔ ye Segu ye filanan ye Bamakɔ ye sabanan ye Kucala ale ye 4nan ye Kita ye 5nan ye San ye 6nan ye Kayi ye 7 ye Segin ye Buguni ye Nara ale ye 9 ye Sikaso ye 10 ye Menaka ye 11 ye 12 ye Kidali ye 13 ye Joyila ye 14 o ye Moti ye 15 o ye Nyoro di Sahel ye 16 ye Gao ye 17 ye Tombouctou ye 18 o ye Tawdeni ye 19 o ye Douentza ye 20 o ye Kulukoro ye fala n'an y'a ta n'a kɛra cogo min na Moti ni minisiri ya papier bɔ ten cogo la o kɔrɔ su fɔlɔ Baɲangara ale ni Segu de bɛ maaw ɲɛnajɛ su filanan o bɛ kɛ Bamakɔ ni Kucala ye su sabanan o ye Kita ni San ye su naaninan o bɛ kɛ Buguni ale ni Kayi ye min ye su 6nan o bɛ kɛ Sikaso ale ni Nara ye Menaka ni Kidal olu bɛ su 7nan kɛ su 8nan o bɛ kɛ Joyila ani Moti ye su 9nan o bɛ kɛ Gao ni Nara ye Tawdeni ale ni Tombouctou olu bɛ kɛ su 9nan ye su 10nan sa o bɛ kɛ Douentza ni Kulukoro ye ayiwa fala ye o ye anw ka jate de ye fɔlɔ dɛ parce que min kɛra Moti ka sanga o ma région ani Bamakɔ faralen ɲɔgɔn kan 20 de don biennale yɛrɛ ye tile 10 ye su 10 de b'a kɔnɔ donc fila de jouera Moti cogo min n'a kɛra ten a bɛna kɛ tan nka ministère mɔgɔw an b'o olu kɔnɔ fala ye nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la k'a fɔ dɔrɔn ko min ye Yves Bissouma ye ko ni Ala sɔnna a ma ale bɛ sɔn ka garizɛgɛ sɔrɔ ka taa Galatasaray kaw fɛ yen Galatasaray ko olu de kɔni bɔlen don a nɔfɛ kabini championnat daminɛna n'o ye anglais ka championnat ye Yves Bissouma bɛ tɔ min na nin waati in na o ye Tottenham ye a man ndolanci kɛ fɔlɔ k'a kun joginnen fɔlɔ k'a ni entraîneur bilara ɲɔgɔn na kɔfɛ ko a joginna sisan ko Galatasaray mɔgɔw kɔni ka ni Tottenham ka kuma selen don ɲɛfɛ kosɛbɛ u b'a fɛ ka Yves Bissouma k'a ta ka taa u fɛ yen yaasa a ka se ka balontan kɛ a bɛ CAN na ou bien CAN lisi ma bɔ fɔlɔ de CAN lisi ma bɔ fɔlɔ ayiwa d'accord mais match amical tɛmɛnen a tɔgɔ kun t'a la dɛ a ma kɛnɛya fɔlɔ Ala ka nɔgɔya k'a ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni nin si tɛ kelen Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamanaw kɔlɔsi Ala k'an ka jamanaw basigi a k'an bɛɛ sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11
22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45